lasana aweka do samaki afana yi anganu ba belebele abe kongo abanna me wati belajele ndogo sike kunte dowre kuna funi bama yelmali to dunka nyuma limano bisika family so ala chugumi ibenga fuli la si aweka do magama gandiko abe pari ko ba fuka wali mando kuna funi abambulu ko Umar Ongoiba noke adik mambe mana sebe ngono sebe minangwa mako soir de Bamako Umar ya dira ka fo minya aweka do mobli do ka aweka do ukeina fa bugwele chuko min kamikazi umugo tennina kanyira fa mobli aweka do tigila mawde kumbo kono kunyeshi aweka do aunga kandoma kamimbe na be sevari kofo nyono ani aweka do bafu akuni ejetemineke minye fama ye maworo bonyongo uluko ni bonena unina minye aweka do mami njugira abe mamu ganjate bo helicopter do be aweka do makakerula aweka do terrorisi anye mami mva mata anikelenye anye mimvo kenedala note ekibari awera ubi sa ga Umar Ongoiba ajira ka fo minye aweka do aunga chedo no be forces armées de sécurité abo chedo nkufo minungo ni be sevari nyono sigu ndo ka do ka fo bingani wala tigila mo nyonve uyeboka binge kanyeshi numa akera kunu aweka do minye kalo kilimuga ani nani san 2022 ni ma ko fole minun fleni fleka ni minge ni aweka do terroriste ko baradu do wala tekui ko wulika joko niti do wala minye pangulu minun be no lu ko ni bika soro jabana infe fere ani dabalike minye sanvela kaseka aweka do pangulu ko lu bela jile chien yelsa ulub seka lafiya soro chugumi akoni ya jetemene awunga soro sinyamo uye aweka do communiquer do boka binkunu communiquer ngonna na uya jira ka fo minye mobli ma ba kono minga sirate anina yera fashu kamikaze ka fo kamikaze o de be akono ka fa de perem fon damana explosive ako de sirate la minye aweka do état major général de l'armée ko be aweka do kono funi di damana kono de bela jile kam ni attaque minun fle ni ku kera nyonve ko attaque sabado asira ka keso guye ba chedum aweka do ku yo jobu joyoro sabu attaque ngunye shirimbe aweka do kaminuma amadu balo bom maiga otokola kam mimbe sebari anika do kafo minye bafoye we kaddo fuka tase nyono ka ko ni bela jile kunyeshi mbuma senger di mate temene ndoni ko ni yoro ko fole manunu dabu yenga sunu ko maku yede sabu minye kamikazi no ngam bole ko ataki yere de kundo ko ngam bole minye prembara o mangam bole ngam misenu no ye marfoye usurla ko ta ko sozo ko ka kanyeshi awe kaddo anga cheduma ala barikala ye situation e famo ko ni ujo yoro no banga chedum ko fo ka wulika joke tuni ka bedela saloli ko dabo ka laje aweka do ko imichugo mi krefela no ani krefe de ko sobe wo be ka bel laje ya soro aweka do kelente ko fanwere da en no ni werewti tirke ba ko ko ingene ka ma woro bonyongo aweka do ulude ko ni ndanyara ko kera sivari matani duru ulu jogina ga do mata ani kele minye kamikazi yere simbula no be bomanchi wala tigla ma ko fo aweka do ulude bonena unina ko minye kamimbe na be kamba fo ko fo na be sigu marala ma kele aweka do o ko ni jogira ikado aunga helicopter kilimbe ko nyesho ma aweka do ko fana se ko jogi sirke ba ko ako nyono aweka do o kana do minye famai ma nani aweka do ulude ko ni jogira minye mobile fla bonyongo ikado yegela takanyeshi o fana ma ako ni ko inda ka laje minye aweka do famai min takanyeshu ma nin kan flala amma fango mbaye wa ma kana fenyi ni galike sirke ba ko ako ni minu flene no kera ta boneu mawdo minu aweka do jigi kise kelentu la bli mawdo minu mbe wo chila jigi waro minu mbu yere nyinina yere nyini bato we kaddo minye usa nyi ushu wallahi wa be ko di nyini o ge auna ni ala sona ba utabone asirike ba ko akoni eje temene ke ba ka fo ataki min vleni ngo ala minye away kaddo akosika termina je kulu mimbe no be groupe de soutien à l'islam ani away kaddo o musulman na be jesim ko fo luka mo anake olu ko yi bu mamin do no be away kaddo amadun kufa ni yada galika mo ko fo de bu son yoro ko fule da ko do werete ko wulika joyi di dore suma kashi de bu dala sabu away kaddo u yere nyini bagatodu ako wulika jo mingeru kama odongo mura marala nangere so buye kama kemefla na ngamve matatulo ne unina akuikado ka fo otemenengo yada galika chafari mimbe no e franco tunisien na nyu fana bone anina ni mimvle ne ningele meka juli mindauka ani jugini da mindauka ala de adombai ako jesim adimine do de dimine do okuma na odiminyi ko de ge auna sa ngo famona no beka wulini bulo faram mi do werete kele kamina minumbe na nyu soro ko so dani na jango te pangulu kado ka fo eliko nu ubeka olu de surgu bele ni yeni kanu nun laje ubira yoro kanta ba ka fo anga eliko o denembe ni yoro nun bela o ba jira ka fo anu amana ke chuko do kele inte kele no yede kele inga gele o ye gele dai sabu min ye nunu ye kurafuni min ngu bolo aw nyere ka ala de adomba ma
senkɔrɔ jugu nɔgɔ kɛlɛ mandi gɛri min wele ko gɛri asymétrique o kuma fo cogoya ka ɲini bɛ se k'a to lafiya bɛ se ka na cogo min a ko min bi maa kamana guwa bafo attaque min kɛra sababu ye awa k'a dɔn ne ka anw ka hélicoptère ka awa k'a dɔn a belesema a ko bi maa kamana guwa dɛ a ko cogo di hélicoptère bɛ jɔ yɔrɔ min a bɛ anw ka awa k'a dɔn kan nima yɔrɔ de la banbanjɔlɛ tigilama bɛ se ka don ka taa awa k'a dɔn hélicoptère nɔfɛ ka t'o sɔrɔ ka gosili ta ka ɲɛsin o bɛ kɛ cogo di awa k'a dɔn sɔrɔsi minnu kun bɛ yen n'u jɔlen bɛ nin yɔrɔ in na négligence dɔ bɛ a la wa a ko yalima terroriste dɛmɛbaa jugu dɔw bɛ yen minnu a kɛra jamana kɔnɔ yalima jamana kɔ kan minnu kelen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'u dɛmɛ wa a ko a mana kɛ cogo cogo min awa k'a dɔn transition maaw u kan ka fɛɛrɛ kɛ ka nin ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a bɛɛ lajɛ a ko nka min bɛ fɔ sa sɔrɔsi minnu bɛ yen minnu kɔni jɔn bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na jɔn ko ala wuli ka jɔ ni cɛsiriw ka kɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na min bɛ se k'a to a ka kɛ maa jɔlenw ye minnu fana lasɔminen don minnu fana bɛ awa k'a dɔn kɛlɛ in dɔn ne k'a dɔn lakari n'o tɛ ninnu ka wuli ka jɔ fanba bɛɛ ɲɛsinnen bɛ min ma o de awa k'a dɔn anw ka minɛnw ye awa k'a dɔn panbulu ninnu kofɔ panbulu minnu bɛ yen n'an y'u sɔrɔ kɔsɔdanin na n'o ye eliko ye dɔgɔ kuma na sa min ye awa k'a dɔn cɛdenw wulila k'u jɔ jɔyɔrɔ la anw famana ka nin mɛn koyi binganni waleya mana ta ka ɲɛsin anw ma kosɔn o de tun bɛ dabɔ nka bi a ye n ka cɛ an y'a gosili dama tɛ dɛ fɛn dar'u kan fo k'u sa u tɛ ɲinɛ min o yɛrɛ y'a dɔn sa u bɛ se fɛn kelen min na o de ye nin ye ka bali ka poyi ka kɔrili kɛ ne ka sɔrɔ ka tunu u ɲɔgɔnna jitɔ fila tɛ kɛlɛkɛlaw yɛrɛ tɛ o tuma n'an bɛ se an ka ɲɔgɔn minɛ n'an bɛ se an ka ɲɔgɔn minɛ dɛ bete si t'a dɔn min ye min ye ayi bilahi hali ne bɛ kuma na n dali t'i la awɔ siga t'a la dɛ jamana in kɔnɔ sisan Gawusu yɛrɛ donna sisan ala de bɛ fara an kan koyi walayi ne t'an ŋunɛ bɔ maa si dalen tɛ si la bura kɔni tɛ o ayi min ye maa si t'o dɔn koyi bilahi n bɛ ka sɛbɛn de f'i ye ayi Kulibali don min ye maa t'o dɔn bilen koyi ayi o tuma an k'an janto ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn lajɛ an ka ɲɔgɔn lamɛn surtout n'i bɛ sigida la e y'i dama sɔrɔsi ye Gawusu n'i bɛ sigida la i ye jamana sɔrɔsi ye dɛ kosɛbɛ n'i ye fɛn ye du kɔnɔ i ma min faamuya sigida kɔnɔ n'i ye fɛn ye sigida la i ma min faamuya n'i ye maa ye don ka bɔ la i sigan bɛ min na a ɲɛfɔ Gawusu a ɲɛfɔ dɛ n'i m'a ɲɛfɔ ni su minnu bɔra i yɛrɛ nɔ b'a la walahi sɔrɔsi tɛ kɛ foyi ye ni population tɛ o de kɛ bilahi surtout an bɛ kɛlɛ min na nin ye gɛri asymétrique min ye a ma nɔgɔn dɛ si tɛ si dɔn ayi donc f'an k'an kɔlɔsi kosɛbɛ janto n yɛrɛ la de kɔrɔ ko ka ɲi awɔ an k'a lajɛ an k'o faamuya o bɛ kɛ o de bɛ kɛ sababu ye k'o bɛ ɲɛ sɔrɔ tiɲɛ Gawusu o tɛmɛnen kɔ bete an ka ɲɔgɔn lafaamuya a banna min ye awa k'a dɔn minɛn minnu nana n'o bɛ aradariw kofɔ aradari ninnu baaraw u bɛ baara la kosɛbɛ u bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ la awɔ maa minnu y'a fɔ ko aradariw nana ko hali dalen ko awa k'a dɔn min b'i kɔnɔ k'u b'a dɔn a b'a ye nin bɛɛ ye mun ye faso kanu don nin bɛɛ ye promotion de ye nin bɛɛ ye sankɔrɔta de ye nin bɛɛ ye publicité ka ɲɛsin an ka sɔrɔsiw ma ka ɲɛsin sɔrɔsiw ni jamana yɛrɛ ma awɔ donc an kana o bɛɛ kɛ lagosi yɔrɔw ye an kana o bɛɛ kɛ lagosi yɔrɔ États-Unis n'a ka aradariya États-Unis n'a ka puissance ya États-Unis n'a ka jolenya n dɔgɔ ninnu sera ka don ni avion ye ka avion kɛ ka États-Unis susu k'a susu a nima yɔrɔ yɛrɛ k'a susu yɔrɔ an kɔni kun ka dɔgɔ la Faransi n'a ka aradariya u ye susuli joli kɛ cɛ n'an bɛ se ka min publicité kɛ an yɛrɛ kɔ an ka o bɛ kɛ an ka kɔgɔ k'an ka nan na a bɛ kɛ o tɛ balawu ye sa ayi o tɛ kɛlɛ ye sa abada an ka sabali nɔgɔya tɛ mɔgɔ ko to yen a banna an ka jamana in la jamana sɛgɛnna dɛ walahi min dabolo filɛ nin ye ala de bɛ fara an kan ami ala k'an di sababa bɛɛ ami fasiri filɛ n yɛrɛ ye kɔni k'a la o bɛ kɛ Umaru Nkoyiba a ka fasiri don n dɔgɔ i bonya b'a la o ka bidon bɔli ka bɔ sɛbɛnkɔrɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko Suware de Bamako kosɛbɛ Marimɛ ka ɲɛmaa bonya ye a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye Suware de Bamako ne y'ale bila Nouvelle Horizon ne b'ale sama ka gɛrɛnna mun ye Demba Kɔnte kɛ a kumara kosɛbɛ a kumara hali bi mun ye attaque mun na a taara k'an ka lakanabaaw k'u sɛgɛrɛ kunun kɔni n'o bɛnna dimanche don ma avril kalo tile 24 san 2022 mun ye Demba Kɔnte a y'a jira k'a fɔ ko mun ye terroriste n'o bɛ diinɛ marifatigi ninnu kofɔ ɲɛmaa k'u deli ko n kɔrɔ k'u y'o baara k'o boloda dɛ waati tɛmɛnenw na u tun bɛ opération minnu kɛ ɲɛmaa n'u tun y'o baara ninnu k'u bila nka k'u seginnen filɛ u ma nin ye kura ye mun ye fatirikɛba ye n'o ye Demba Kɔnte a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye kan 3 k'a bɛɛ lajɛlen ka a susu ɲɔgɔn fɛ a kɛra mun ye 5 heures du matin kunun dimanche donya kɔni o fɛ i n'a fɔ i bɔra k'i da dɔ la cogo min na Sévaré Bafo
fo ka taa fara mun ye ɲɔnɔ kan ɲɛma mun ye terroriste ye k'u ye susuli ta ka di yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kanu ka a sɛgɛrɛ Fatigaba ka fɔ la a ko mun ye terroriste ye n'o bɛ di ne marifatigi ninnu ko fɔ u filɛ ka nin kɛwale mun ɲini k'o daminɛlen ta mode opérateur mun o daminɛlen filɛ bolo ne ta ɲɛma ko nin ye laadala kɔrɔ ye koyi nka ni fɛɛrɛ k'u kun y'a bila a mɛnna mun ye ka kamikasi walima voiture piégée i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye terroriste ninnu k'u kun ye ni fɛɛrɛ ka a bila ɲɛma a bɛ nin ka waatinin kɔni kɔ nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye avril kalo in kɔnɔna la a ka ja mars kalo yɛrɛ tɛmɛnen fo ka na bila avril la faale mun dar'u ka ɲɛma ko a dagosi ko a bugana kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a maa tɔ ni minnu fana bɛ yen ɲɛma k'u bɛ fɛ ka u kun bɛ deli ka baara kɔrɔ minnu ko o tiɲɛ u bɛ ka tɛmɛ n'o baaraw de sisan n'o ko fɔra a bɛ voiture piégée a b'o ko fɔ n'o ko fɔra a bɛ kamikasi a b'o ko fɔ Fatigaba ka fɔ la mun ye Demba Conté a ko mun ye an ka chef d'état major olu yɛrɛ ka kunnafonidila mun bɛ n'o bɛ DIRPA kɔnɔna la o y'a jira k'a fɔ ko mun ye u ye nin kɛwale mun ta dimanche don ni ka an ka kanunu ka a sɛgɛrɛ ɲɛma ko a bɛ nin kana kabi 2016 ko bi na ye k'a fɔ k'u ye nin kɛwale national k'o kɛ koyi nka kabi 2016 ko o kun tɛmɛna ɲɛma ko terroriste ninnu k'u kuma nin baara k'a kɛ ko 2016 i bɛ na ye k'a fɔ k'u ye an ka kan mun n'o bɛ Gawo ɲɛma k'u y'o susu o waati kelen na i bɛ na ye k'a fɔ k'u ye yɔrɔ caman fana k'o susu o 2016 kelen na mun ye Fatigaba ka fɔ la a ko ɲininkali mun n'o to min n'o bɛ sigi sɔgɔmada in na u filɛ ka nin fɛɛrɛ kura mun ni k'o daminɛ a ko siga t'a la ko mun ye terroriste ye tɔ t'u la koyi a ko nin y'u ka fɛɛrɛ laban nin ye fɛɛrɛ laban mun n'u b'o baara ninnu k'o bila sen kan maaninfin ni ŋana bɛ se ka karaba cogo min na ko nin y'u ka fɛɛrɛ laban nin ye o siratigɛ la hali bi mun ye Demba Conté a y'a jira k'a fɔ ko mun ye kumakan dɔ kɔni ko o carilen don a bɛ nin ka waatinin bɔ an ka bɔlɔlɔ o sanfɛ a ko kumakan ninnu ko a seginna ka na kura ye kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye Amadu Kufa k'ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin attaque saba fɛn fɛn na a kelen filɛ nin ye ɲɛma ko siga t'a la ko olu nɔ don koyi wa nin attaque ninnu ko an ka lakanabaaw ko a bila u kun na ko nin ye olu wulilen de k'u jɔ koyi terroriste ko nin ye u wulilen k'u jɔ Fatigaba ka fɔ la a ko k'an bɛ don min na ko bi u ka o kumakan yɛrɛ kɔnɔna la n'a bɛ Amadu Kufa n'a ka cɛdenw ninnu ko fɔ u y'a jira k'a fɔ ko olu ka cɛdenw ko bɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a ka ja ko hali Bamakɔ n'o ye faaba yɛrɛ kɔnɔna ye ko olu ka cɛdenw bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa u labɛnnen don dɔrɔn min ye sin ka d'u ma dɔrɔn ɲɛma k'u ka susuli ka a kɛ Fatigaba ka fɔ la a ko mun ye nin kumakan mun a bɔlen filɛ nin ta mun ye Amadu Kufa ninnu da kɔnɔ ɲɛma ko an ka marabaaw k'u ka nin ko in ka a ta bala dɛ fɛɛrɛ nin dabali ka kɛ population bɛɛ lajɛlen kɔni k'i hakili to i yɛrɛ la an bɛ don min na komi sisan bɛɛ lajɛlen kɔni k'i hakili to i yɛrɛ la o sabu kɛ mun ye spécialiste ba dɔ ye maa mun n'a bɛ terroriste dɔn ɲɛma ko dɔɔni tɛgɛ dɛ o y'a jira k'a fɔ ko terroriste bɔlen filɛ ka kɛwale mun kɛ anw fɛ yen tan n'o bɛ dimanche don n'o kɛra mun ye ɲɔnɔ Sevare fo ka taa fara Bafo kan ko nin y'u ka fɛɛrɛ laban de ye fɛɛrɛ laban mun n'u y'a sigi sen kan ɲɛma ko ni farati ma kɛ ko a bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ k'a bɛ gɛlɛya kunnafoni filɛ an y'a sɛbɛn ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔna la Demba Conté ale sɛbɛnnikɛla ye Badou Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔ babu ɲɛna tabarikala n b'a minɛ ni barika ye nɔgɔ an joginen don dɔwɛrɛ tɛ an nisɔndiyalen fana don sabu anw ka famaw u ka monter en puissance siga tɛ a la nɔgɔ an joginen don sabu min ye fasodenw yɛrɛ dama an dɛsɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ an to bɛ min na bi a bɛ se a tɛ se an to bɛ min na bi karisa y'a fɔ tan a filɛ ni nin kɛra karisa y'a kɛ tan a filɛ ni nin kɛra an to b'o de la nɔgɔ n'an b'o la i ka dɔn k'a fɔ jamana wɛrɛw bɛ yɛlɛ an na a bɛ gɛlɛya dɛ diɲɛ bɛɛ bɛ ka nisɔndiya ni anw ye diɲɛ bɛɛ bɛ k'i dusu gosi ni anw ye o waati kelen na anw bɛ yɛrɛbakun kɛlɛ la an bɛ maa kɛlɛ la a bɛ se a tɛ se a ye wari minɛ a ma wari minɛ an b'o kɛlɛ la nɔgɔ e min b'a la a bɛ se a tɛ se e min b'a la aradari bɛ yen e min b'a la aradari man ɲi maa minnu filɛ nin ye n'olu gosira n'u bɔnna u ni na olu t'a banna dɛ pewu olu sumaw bɛ dusukasi la walahi o tuma an ka dugawu kɛ wa olu de jɛru ni ko an ka fara ɲɔgɔn kan e sigilen bɛ ka kuma mun fɔ yan an ka don da kelen fɛ ka kɛ da ka bɔ da kelen fɛ nɔgɔ ne jamana in ti kɛ foyi ye anw kɔ awɔ ilaha ti kɛ foyi ye anw kɔ kosɛbɛ ala ka dɛmɛ kɛ ami Ablaye Jara an b'ale ka fasiri hali bi an b'a ta nɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn jamana in bɛ taabolo min kɛ i ko bi min ye awɔ i k'a dɔn an k'an janto Ablaye Jara a ko min ye awɔ i k'a dɔn kan min bɛ yen n'a bɛ gosi nin kumakan in a barika bonyana kosɛbɛ kan min bɛ yen n'a bɛ gosi ni barika nin y'a ta k'a di awɔ i k'a dɔn anw ka cɛdenw ma n'a bɛ sɔrɔ so ko fɔ nɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn kunkan bɛ Kayi nɔfɛ dɛ kunkan belebele sabu a jirala k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn sarni ye a bɛ mun ko fɔ su camanba de faralen ɲɔgɔn kan i k'a dɔn k'olu fara ɲɔgɔn kan ka t'u su don min n'o yera awɔ i k'a dɔn bolokɔnɔni kɔni sin bɛ awɔ i k'a dɔn maa caman ma nka anw ka fɔ ma maa tɛ se k'a fɔ k'i bɛ a fɔ k'olu don dɛ sabu Kayi bɛ d'u ma waati min o y'a sɔrɔ nin ko in awɔ i k'a dɔn a kelen don o y'a sɔrɔ ni su ninnu a bɛ yen u bɛ yen o kumana fasiri kɛbaa ko a ko enquête kɔni ko awɔ i k'a dɔn dayɛlɛ don n'a wolola min na an n'o lase limanaw ma ko n'i ye jateminɛ kɛ jumadon tɛmɛnen min ye awɔ i k'a dɔn sarni ye su
caman ba de donner diga kelen kono do armée tarabo odika armée boro kan yoro mi abe kamin ko fo minye away ka do tobu ye kamin di awma barkan ko fo angu ka taw yere mana ku bita o kuma utaraka kamin to awni o krefe ndo shunu nun goni u yera away ka do o yoro indila ni kan yere ka di away ka do awnga cheduma ni shunu nu ukumbe de ngam don mele ko bi amangan ko ni barka boni do kosobe be ki tafo sabu ni ngoy min vlene agele barka ka bu kosobe wa ni ngoy min vlene ataba ani atibitaba ana toro barka ka bu kosobe kami enquête abisela enquête ko ni dalela bara udamina wa anga su no ye anga chedo yi enquête u ya dabo fasiri ka ko akoni ngoy mbela jile damina na mercredi afrika lo klimu gan temene minya away ka do nyi so njaw minumbe kam mimbe na be away ka do goshi kan ko fo min na taraka di anga chedo ma ako away ka do anga chedo yenu kata ni yorko folena ye unité do de blakata be unité de renfort do ko fo ko ni toruka away ka do ko nyenyinina hali ko mo damine sufo bi balika bo mingalama minya away ka do gande be ka bo ne ka nyeshuma o kuma wulila kata o ko nyanyiri o patrouille ni away ka do o sekeselu de seve utara bo yoroka yoro mimbe ni sigana yoro bad o yoro en ka laje kasa jugu ni faminum be ka yoro jatemine kana ye ka fo jaja yoro shu dama ko de tunebe away ka do ni yoro ina o ko beli ko laje ndo ka do ka funa na sur hadama dewu ulu ko ni away ka do be away ka do ni yoro ina o shu do nedu serike ba ko akoko yi umabla dagiri ndala ko ni zugu fleni awun to ko kinyene do awun la gushile o awun dun na kala minya away ka do to abude kumbo kono no be barkan ko fo ni ngoma sina na be awun manga tasigi ningande tasigi aka ka soro fema fo kansa no ngoni bela minya away ka do chedon ye ministry wele no be ministre de la défense ani ancien combattant yo wele ka nyafol koy no ngoni bela jele na oko ka fereke min se ka to ko yin abise ka jeya chugo mi enquête ka se ka ke akanjola patrike ba ko ako de strategala juma do kalo kile muga ani fla min mission kolo girimba la ki kunda ni yorko folenga commandant min be no e commandant du secteur numéro 1 ale kumbi keneka ale ni away ka do ka conseiller juridique no ye away ka nak conseiller juridique ani commandant min be no be régiment et la prévôté na boko fo ale fana kumbi kenen ngono ni mbele jile tara min se ka to ka ta yoro in laje akoy mi chugo mina joni mi feka galon jugu da awna wallahi mi feka awn la nogo mi feka awn la gushi kana soro andu anjaba jembe asike ba ko akuni ngoy nyire kamana gawon mi ma bi num vle ne away ka do shube ni yoro ndogo itika gerula ere sabu akara toji aw tolledu la hawla wa kalama shoot nyena la gosi dum vle ne gosi dira ngo soro suma ati ba dwa kun kelenga wa kalama shoot nyena ndogo sununu atujana afo kuma na miye ni ngoy sekeselu ni fon mi mana ke abise ka don chukusuku bela jelena ka don ka fo awunga fama no yanga soro suwe utara ni ngoy soroi o kumulu ko ni no ti seka ye ni ngoy ko ka dinya wuli o kuma na bidoni mi ko bi sekeselu de dabora abise ka to ko nyira abise ka nyedo fasiri ka ba ko ka tablo mi ngay ko bi ambe wati mi ko bi goshi be ba do away ka do akobi chugomi ga na chaman be ngoni daboledu barkan mi vle ne bulngono ni nyeshimbe ama ga defa na be ka ngono nu nyashi bebe ki tafo ba kalama si armée o be ki kalika fezugu befo be goshi ko tafo ka away kadu ka technique nu ka technologie nu ka ki tego ka bede dabo yan saka sika ko munu ka noro away kadu awnga armée tellement away kadu ande me ba dola ama ke chugo ni ngoy ngoni enquête u jabi beski be ka kono ko kana bla dagiri ndala jabi u ka bo telela mi mana bo kono anga la se foto deuma be ka sika famiyani soro ni ngonu na fasiri fle l'indépendant ko ka bidon foli away kadu bunya bala ma min ga fasir do ode ablay jaray bismillah madama ga nyama bunya asaba ko jarani ko ene pana kele ne ba ale sama ga grana munya fasir kala jakulu ye niyo oluka fatriye ako kanya shimu ya ataki munno otaraka anga kambelebele sabanu ku usagara kunu ibena ka fa ko munye ministre mumbe no de jina daoud ali de muhammad ali de koni sariya ni ka tade ayida ka fa ko munye lakana koni ko abena nin kuraya munye jamana fantan nanin bela jilin ku fe otaraka la munye ministre ayida ka fa ko kanya shimu nye bingale kay wale kebaw no be terroriste nun ko fo wolen flaka ke wale mun ta bala mun damna ni wati laba nuna no be kamikasu ko fo ma fo ka ta fara munye voiture piège ka otaraka la ko munye ministre aye munye direction générale de la police nationale ko ta fara munye direction générale de la gendarmerie nationale ako abada bela jelen kuloka ko feren dabalike munye soufala fait police ne gendarme ko fara no ngani patrouille mixi o baro ko oboloza bamona anonga ndugu bela jelen ola ako o temeno
ka fo ka boy mu ye ministre ayira ka fo ko mu ye sécurité nyama ko ninkura ko obina di ama anga aéroport konala nyama ko a sécurité ko abina renforcer o tamanu ko fo ka boy ministre ay sadia kata ayira ka fo ko mu ye moto taxi ko kata fara mu ye kata ninga olu ka do mu ye cité administrative la a ko nyama ko obana pew o bolen ko fe mu ye ministre ay sadia fana kata a ko mu ye anga lakana baw bina wuli ka jo ko bla senga anga jamana chake ba damado robe edemu somajep fo kata fara mu ye ortem ka ko mu ye jamana ministre ya ira ka fo mu ye lakana ministre general Daoud Aldi Mohamed akonu num bela jele ko ningura ko bina duma anya shi mu ye lakana osraka ali bi mu ye ministre be general Daoud Aldi Mohamed no ba ale ko fo ayira ka fo ko mu ye bamako pombele bele ba saba nyama ko sigata la ko wuli ka job na boli ye fam bela jele ka wala sa mu ye aramado misra kishi to muna o te manako fo ka boy ko mu ye maison centrale de Bamako no ko fora abe ka so Bamako fo nyama ko o fene lakana ko abena boli nu bela jele ko ka fo kata fara mu ye anga bangu ka mu ye ministre ko na ayira ka fo kanya shi atake mun na o talaka anga mau segre kunu doro su flaka fere kura mun ko damine akomu ye lakana ko abena kura ya nin kura ko obina di ama mu ye anga jamana yara ko na la Bamako ana no ndugu bela jele na ko ne flani anya sama ka bo eni panna ale ko na la mu ye fatrikala jakuli e bona o bala ka kura foni ma dafa de ay nunu be fo ma radio fo amo fu de da fiye mana wuli be bolo bi ay ni be fo ma radio fo de ministre mo fo de andun dunda kele mboda kele waramu ndirge wati dola era kungo kwa sonno glan kerefe ko na kele la jungu ka da do bo fan do fe ika eskale ndega manyi ni ko tura si sama patron blogu tala de si sama patron ka jigini ya me radio e balo le du blogu tala de ay wuli baldo ay e bagini ministre so ni fo abe kien o be o pekela mais ni bolo le kelen si mama no bo ka fe atane sirama ko akili to ministre yakili to anade hali na kera agent kelenye awdama o di radio so ma benita ni dumuni ko do kana jora yele dumuni ta saraba ne ngol dumuni ko do kana joro abana anyere bi dumuni dama nanye buru du abodu nanye zame du abodu nanye wujula du abodu na fa bodu kafe mi abomi na su na afana bisu abana kele talo ay eto ne afu yokoyi ay ukanya ni ne abla ko ne afu ko hakili to abla ko ne na ma ni muya marma ga abe dumala arajo so aka na to ka nga arajo ya aka na yoro fo de ayel mana abe aya kai sakai kana yoro fo ambe batugu joli ba ayel mana abana afoka me ki chamantala ndogo ni yele tibe aka na nywa nege wallahi lakana nabi yoro mi wodi kayin wallahi wodi kama ne afo jamana ni nyena ni manya ni ndunata ni mawo ma mingi ma konsera ka sécurité ta bala mbeka ta bala la sécurité représente 90% abana jamana yɛrɛ sécurité da kana tɛ dugu la ngi mango sentige jɔga ma kɔnɔ ndo kana dan ka songo nɔgɔya dɛ furu kɛ dɔrɔmɛ fila ye ni tɛ se ka bɔ ka taa san bilahi fudo nafa t'a la fudo o de ye sécurité o awɔ n'o bɛ ka ɲɛnabɔ dugu min na n'an ko an bɛ fɛn wɛrɛ fɔ o tɛ kabako ye ala ka ni sababa ami ndo hali bi an bɛ taa an ka taa ayi k'a dɔn Yusufu Konate Yusufu publicité waati ma se dɛ a ma se dɔɔni Yusufu Konate an b'ale ka fasiri ta Yusufu kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko soir de Bamako ayi k'a dɔn Yusufu ko an ka taa dɛ min ye ayi k'a dɔn maître Mohamed Tans l'ancien porte-parole du M5 RFP i k'a dɔn k'a fɔ min ye a y'a jira Mohamed Ali Bacili a ko min ye k'a fɔ ko Mali k'an ti bɔ CEDEAO la ko Choguel Kokala Mayiga ko a y'a ka guloki k'a y'o yɛlɛma poids Yusufu Konate ale ko ten nka an ka fasiri in kalan fɔlɔ a y'a jira k'a fɔ min ye ayi k'a dɔn nin cɛ in a kun dara Maka ministre kɔrɔ don n'a a kun bɛ an ka kiiri kunna Mohamed Ali Bacili maa min fana don mouvement min bɛ n'a bɛ wele ko mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RFP k'a fɔ o maa don jamana bɛ taabolo min kan k'a nalen a ye dɔ fɔ o jo dɔ bɛ yen n'o ye kumakan dɔ ye o bɛ ka cari ayi k'a dɔn fan bɛɛ lajɛlen fɛ ministre de l'urbanisme kɔrɔ ye a ko y'a bi n'a fɔ a bɛ k'a ka compte de régler ani ayi k'a dɔn premier ministre min bɛ Choguel Kokala Mayiga min b'o ko fɔ a ko fɔlɔ Mohamed Ali Bacili a y'a ka segin ko a y'o ko fɔ ko ale kun dara seli a kun dara duwawu kɛ ayi k'a dɔn yɔrɔ saniyalen ba in na alhamdulilayi ko ale seginna ko ale ye duwawu kɛ ayi k'a dɔn Mali yalisa ala bɛ se k'a kisi k'a bɔ janfajuguw ma k'a bɔ juguw bolo minnu bɛ jamana kɔ kan a ko bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen
a ko awai ka dɔ sabu ale kɔni ya teliya ka ala de deli sabu ala kelen de ye waati dɔnba ye ale de b'a bi dɔn ale de bɛ sini dɔn ko min kan ka yɛlɛma waati min ala kelen awai ka dɔn ale de b'o dɔn min ye nin jɛ in a y'a jira k'a fɔ awai ka dɔn maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ ka awai ka dɔn sogɛli ale ka fɔlɔ dɛ sogɛli lafasabaw minnu tun bɛ nani kɛ fa nani ba nani ka ɲɛsin awai ka dɔn mɔɔw ma sabu olu maa dɔw bɛ yen olu y'a laɲini ko min ye Mali ye k'a ka bɔ CEDEAO la awai ka dɔn k'a fɔ ko an bɛ don min ko bi sogɛli y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Mali k'a tɛ bɔ CEDEAO la maa minnu tun bɛ k'a fɔ min ye Mali ye k'a tɛ bɔ CEDEAO la k'olu fa tun bɛ nin k'u ba nin o bisa ko sogɛli yɛrɛ y'a fɔ ko Mali tɛ bɔ CEDEAO la ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko par conséquent les mêmes défenseurs doivent sortir tubabukan don dɛ doivent sortir pour insulter les pères et mères de Choguel. cɛkɔrɔba ta yɛrɛ bɔ nin ko nin kɔnɔ sa i bɔra i ji la ka na hali i ye min fɔ nin ye a fɔra tubabukan na ma yɛlɛma dɛ a ma faamuya kosɛbɛ yan a faamuyara awɔ a banna fasirikɛ b'a ko a ko nin min filɛ nin ye a bɛ maa kamana gan koyi kosɛbɛ fa tun bɛ neni ka baw neni minnu b'a fɔ k'a fɔ ko an tɛ bɔ CEDEAO la a ko i k'a dɔn maa wɛrɛw tɛ koyi sogɛli lafasabaw de tun don nka a bɛ don min na ko bi ko sogɛli yɛrɛ de filɛ k'a fɔ ko Mali ko a tɛ bɔ CEDEAO la k'ale tun bɛ fɛ ka o maa kelenw ye k'u ka bɔ ka sogɛli ka fa neni ba neni a fɔra cogo min a bɛ fasiri kɔnɔ ten dɛ cɛkɔrɔba ka yafa ma o k'a faamuya a ko tuma na min ye awai k'a dɔn nin jɛ in a y'a jira k'a fɔ premier ministre ko awai k'a dɔn a bɛ ka dialogue ko fɔ kuma min na an ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ a ko nin min filɛ nin ko awai ka dɔn maa fɛn fɛn de tun bɛ bɔ waati tɛmɛnenw na maa minnu tun b'a fɔ ko ka kuma ni Faransi ye k'olu neni k'a tigilamɔgɔw ka bɔ sogɛli filɛ ka nin min fɔ nin ye awai ka dɔn k'a ka vɛsi yɛlɛma nin ye vɛsi yɛlɛma dan ye dɛ nin kɔni ye ka bɔ firikiti k'a yɛlɛma yɛrɛ koyi a ko kuma na an bɛ don min na ko bi cɛkɔrɔba nana siran koyi k'an ka tiɲɛ fɔ tiɲɛ min ye awai ka dɔn Mali k'o de bɛ laban sabu min ye gɛlɛya minnu bɛ yen k'o de kɛra sababu ye Mali bila awai ka dɔn gɛlɛyaw kɔnɔna na a ko kalo 18 a kumana dɛ a ko kalo 18 plus de 18 mois Ibrahim Boubacar Keïta taalen kɔ la situation du pays ne s'est pas améliorée c'est pire qu'auparavant e ko cɛkɔrɔba taara Makan a ko jamana taabolo ma yɛlɛma k'a ka jugu ni fɔlɔ ye e ko k'a bɔra Makan ne m'a fɔ dɛ ale de ko k'a bɔra Makan ne b'a nɔfɛ de awa Gawusu a to an ka nin yɔrɔ in ban an ka nin ɲɛfɔ koyi n'a ma taa Imura kɛ ale de y'a fɔ dɛ k'a taara Makan n'a ma taa Imura kɛ sogɛli kan ye parce que a kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a ko gɛlɛyalen don koyi a ko nin ko in bɛ cogo min na a ko min ye armée ka monter en puissance ko siga t'o la ko armée kɔni bɛ ka yɛlɛ en puissance nka ko dama tɛ koyi ko min ye awai ka dɔn ko in bɛ taabolo min kan ko olu bɛ armée tanu faso ko de kama sabu armée tɛ Asimi ta ye armée tɛ Maliki Jaw ta ye ko armée ye maa min ye o ye Mali de ye a ko an bɛ don min na ko bi ko awai ka dɔn armée ka yɛlɛli ni maa min sɔrɔla n'o bɛ ka kɛ sababu ye a bɛ ka sanayɛlɛ sɔrɔ alhamdulilayi ko taarɛ a ko an bɛ don min na ko bi min ye awai ka dɔn armée ka bila ba la fɛɛrɛw ka kɛ min bɛ se k'a to kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ko n'o tɛ yɔrɔ tɔw la k'a ka gɛlɛn koyi k'a gɛlɛyalen don ka tɛmɛ hali bandaw ani Muktar Wani ka waati k'a gɛlɛyalen don ka tɛmɛ o kan a ko docteur Choguel Kokala Mayiga e y'a gɛlɛyara a ko docteur Choguel Kokala Mayiga a sugandili k'a kɛ premier ministre maître Bacili k'a y'a jira k'a fɔ M5 m'a sugandi dɛ voilà Bacho M5 n'a pas besoin ka Choguel sugandi dɛ aw bɛɛ bolila ka Choguel fɛnɛ to yen bilahi taala o kɛra bolila ka Choguel to M5 la o kɛra a waati an yɛrɛ ye ko sugu bɛɛ da Choguel kan awɔ a ma taa ne yɛrɛ ko karamɔgɔ kelen bɛ k'a fɔ Choguel na k'a bɛ kɛ premier ministre don min na weleli kɛra aw caman de y'aw ka forokɛw don ka taa o kɛra dɛ n'o tɛ bɛɛ taara ka Choguel to o kɛra bɛɛ a ko o tuma na ko